Très bien. Mesdames et messieurs, bonsoir. Ça dépend selon l'endroit où vous nous regardez. Et bonsoir, bonjour aussi. Merci d'avoir choisi Chérif la télévision, notamment votre émission intitulée Jeunesse et développement. Une émission destinée à toute la couche juvénile du Mali. Donc chaque samedi, on se retrouve ici pour débattre des thématiques liées à la jeunesse du Mali. Alors, vous le savez déjà comme moi, nous sommes déjà à une période où les festivités battent l'air plein. Actuellement, nous sommes au mois de décembre. Alors, pendant le mois de décembre, qu'est-ce qui se passe? Des belles choses, des mouvements, des festivités. Alors, pour en parler sur ce plateau, ça sera une émission en live, une émission en exclusivité que vous n'avez jamais connue sur Chérif la télévision, notamment dans l'émission Jeunesse et Développement. Merci une fois de plus. Aouni Tché, Aouni Baradji, Aouni Oula, Aouni Soroma, ça dépend. Sabla, Doban en flèche aux États-Unis, Djamanakan, Doban Nadia, France, Djamanakan. Chérif la sur le dien bouquet Bella Djelenka, Amba Fouanako. Aouni Kanou, Aouni Tché, Awa Flella, Awe Djemka min Flella, Sibiru, Sibirina, Bedam na 17h la Katabla, 18h la, Djemka yin Abe Wuli Nanzaraka na jeunesse et développement, d'abord Mali Chifna ko Bede Kama, Kaseka Kuma Oka, Geleuka, Kaseka Kuma Wa Nyeta Ufanakan, Ube Barada min Fanake Kakuma Ufanakan, Ode Kadra Konana, Aye Djemkando Kerengenena, Bi, ni Ambe décembre Kalou Okumu Konala, Ola Aba Don, Nyena Jobe Chia, Kosobe Mori décembre la, Ayo. Ni ñena jaw ciara fen caman fana be jateminɛ ni o ye ina fɔ kɔlɔlɔw b'a la ina fɔ ɲɛtaw fana b'a la min b'a to k'an kisiya kɔlɔlɔw ma ni Ala sɔnna ma an bɛna da don o fana la a ɲɛtaw fana an b'an da don o fana la an ye wele bila ma caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ma fila bɛ plateau kan ani maa wɛrɛw dogolen don ni Ala sɔnna ma a bɛna olu ye sɔɔni jabarani sanfɛ an ye wele bila maa minnu ma ma fɔlɔ ale ye Abubakar Sissoko ye ni bɛɛ b'ale dɔn ko Abu Cool a b'an bolokɔrɔ plateau kan yan nɔ il est artiste chanteur an b'a fɔ ko a ka a bisimila an ka plateau kan salamu alaikum. Aleykum salam warahmatullahi ta'ala. Merci i ka nali diyara an plateau kan yan nɔ i Sissoko. Merci bien ma filanan ale ye Munisa Haidara ye ayiwa lajɛrɛ caman bɛ to ka kɛ san laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye Bamako Parc Magique ye ale ye o ma ye a nana an ka wele jaabi a b'an ka plateau kan salamu alaikum madame Munisa Haidara ça va? Wa alaikum salam, ça va. J'espère que i ɲuman sera an ka plateau kan yan nɔ. Merci bien. Jamukan na a ye dɔɔni sɔrɔ fana ni Ala sɔnna ma an kelen bɛ ka wele bila seko ni dongo ma dɔw fana ma olu fana bɛ na ayiwa yele ko caman yira aw la dɔw bɛ yɛlɛ fo k'u kɔnɔdimi bi sabula maa dɔw bɛ yan nɔ olu ma deli ka tiɲɛ fɔ kabini Ala ye diɲɛ da dɔw fana bɛ yen nɔ olu fana ko ayiwa olu kɔni ye ayiwa kiritigɛla de bon je ne sais pas min ye ni Ala sɔnna ma sɔɔni a b'u bɛɛ ye jabarani sanfɛ nka n bɛ n da sugan dɔɔni ka dɔw f'aw ye maa min ni bɛɛ b'ale dɔn ko Asetu Kamara nka maaw b'a dɔn ni Anzonu ye comédienne don yɛlɛkoma don an denmuso fana don ni Ala sɔnna ma sɔɔni aw b'a ye jabarani kan ale bɛna maa min bɛna d'ale kan o fana ye maa ye Subaka mɔgɔba mais Subaka min don ko Subaka furakɛlila de don ale tɛ Subaka ale tɛ maa don ni Ala sɔnna ma sɔɔni aw bɛna fana ye plateau kan tantu bi ala ye ala min ka bi yira an na an bɛ n k'i la tantu ka barika la a filɛnjɛ jɔ ye ka an na karamɔgɔba fo d'accord Seni Usman Sirif Haidara a n'a ka denbaya an na foli y'alu ye Sirifula muso fara cɛ kan na foli b'alu bɛɛ ye Hamsar cɛ ni muso na foli b'alu bɛɛ ye d'accord ka bɔ Kanakiri ka na Bamako ka kanuntanya ma Mali d'accord nana mɛnna dɔɔni parce que Haidara kanu de wuli ça fait 37 et quelques 37 ans san 30 ni wɔɔrɔw la ka bɔ Conakry Haidara lamɛn damina san 30 ni wɔɔrɔw la ale ɲinandi. Très bien. Je crois que a bɛna da don a tɔ la dɔɔni maa min don dɔnkilidala de don a bɛ zikiri da nka Laginɛ Guinée de don an cogo min na Mali ni Guinée an bɛɛ bɛ ba kelen an bɛ fa kelen na an y'a wele a nana an ka plateau kan a nana Bamako yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nana fɛn kelen min kɔsɔn o de ye k'a fɔ k'a b'a fɛ ka Haidara ɲɛna a ye dɔnkili fana bɔ ka o da an fa an karamɔgɔ la ni Ala sɔnna ma dɔnkili a bɛna dɔnkili ye sɔɔni aw ka jabarani sanfɛ alors sɔɔni an bɛ tila ka segin i ma an bɛ kuma d'i ma merci bien i Sissoko alors ma filanan
Amari fana Jansa allez madame Mounessa Haïdara allez fana chérifier ko di basiti la m'a fait ki bismillah nga plateau ka alors inana bi krengene la plateau in kan nisonda folo jumeni bila nisonda limba de do akula aw ni chawka wililla d'accord me foli bla bay nyemoko ani aw yere d'accord content mbado ni ka présence la bi parce que aw considération kankan très bien donc aw ni chawni baradio la adjarae merci infiniment aminu na nga plateau kan foli ba awdi awre nyebe plateau la cheka mbi aw nyebe fendo la to bukana ba ko mascot et mawdidu nga avec weekend fo ngo na fond donc c'est tout ça kaseka plateau ka ambilika nye aminu be kan fla ko sika national so sabla ambe wati mina wi san laban hukum konnana wulu nyana jawi. Alors babu wori mi fête de fin d'année lié les loisirs et les dérives des jeunes. Bon na moyi ka fuko nyana jaw beke national ko beke krengena la sabla émission yen chiffre na ka détail. L'émission là c'est uniquement destiné aux jeunes ka jeunes ko conscientiser. Aywa ka message nyana ma di uma ko sika comportement nyana mata. Fin d'année na iba ka fo ma chama krengena la jeune ou bien ma fin ou bien des produits stupéfiants ainsi de suite. Alors amina kumu bega ka jeune ku sensibiliser wala ça ou na ta ou sera non kan anna ma ka fo ko nyana jawbe non. Alors monsieur Sissoko oui ye donne fo yere kan oui alors ma do ye dung daladi oui OK ibsi ka doni fo ka dung lida na sera kan doni wa en ka dongil na sala ye choya mindi bon de ka régler kanu d'accord parce que reggae ye dongil le di abe chonye le fola d'accord tout le monde dit ça fola ni wajibi ke la bekilin quoi parce que ni kam reggae kam yen min kay mi mayo fo quoi d'accord bon on ka reggae damna depuis en 96 en Côte d'Ivoire Abidjan 96 OK kaboy kana Conakry bon kana album fola la bo l'an 2000 bon actuellement j'ai 7 albums album woro yembulu d'accord bon wati na fana nye video la Soumane Sirif la nouvelle cassette yembulu wati ni na video la mbe kan karsil manke d'accord bon c'est vrai hadara kanun nimbulu amena Sirif la ni kay ko le ko vraiment tesa ala kanan sakani minana fonka hadara nyala fikay nyana fonka nyana seulement silibe anda fala tantu parce que muna hadara ye moledi nkila rasul sallallahu alaihi wasallam ya inshallah nkila kamuntu hadara boleka mun mam kila ye ulu ba folu be diminin ko mai kana nimisa surtout akamin fo albila woko mais hadara nde bulu hadara ili comme rasul sallallahu alaihi wasallam parce que anu man rasulier mais nanka nkiye hadara ye akene ndambulu comme anka rasulier quoi d'accord alors donc o kanuma nkonyena kana hadara ye d'accord kana kadimba ya fu kana sirifula fu kamsora keni musu kana fu kebefu ouais o kanule na sinia très bien ani na transition Asim Koita na kajama d'accord surtout transition ye bara minka bara nyanamado c'est ça donc les jeunesses maliens ko gele no royatina fo gele ali ke quoi c'est ça ni ko bi no roya soro fo ye gele ake effectivement voilà très bien alors ko kanu emi fra oma jufa ka fu jamana wore ka kana jamana wore kan ka sabuke mogo dori vraiment Chérifula Duba ma bere nyebila ni watila ni ala sonama ika objectif mi inana kumina inshallah ambi deme inshallah wala sa akasega sabati bolo tugumna inshallah ni karamo bora sena tamala inshallah en français mi ambo ken inshallah merci bien ici Sissoko Adjaraye. Alors ambe nyanajo konnana sans laban baraoudon alors rapidement madoka fo et événementiel yé barake au konnana. Alors en tant que jeune aujourd'hui nafrako jeune obe munire là tout juste avant que anga do babu refna kono un jeune
ça veut dire quoi? Bon, pour moi, un jeune, c'est l'avenir. Au mot de Bina Haklila ni jeunesse mais. D'accord. Parce que fin ben jeunesse codée. Pays d'Okono. Jeunesse déjà basée. D'accord. Parce que nos jeunesse kera siraka yoro sankorota. Pays rebe sankorota. Donc pour moi, on jeunesse. D'accord. Très bien. Donc, en même temps, est-ce que un jeune doit adopter quel type de comportement selon toi? Selon moi, jeune kanga comportement exemplaire d'état. Parce que ni jeunesse nyana, nya fotogum tout à l'heure. Ouais. Ko bébé. Donc ni jeunesse y sera ware tafana. A bébé tien. C'est ça. Donc comportement exemplaire au de à Koubé. D'accord. Alors, comportement exemplaire, ou bas en black en date ou en thème. Alors, fête de fin d'année là, en bas de café, il y a des gens qui ont café, jeunes qui ont café, parents, chefs de famille qui ont café, ni wati la Bamako, fan bête. Alors, là, qu'est-ce que toi tu penses, qu'est-ce que tu attends des jeunes concrètement à la veille de la nouvelle année, pendant les préparatifs? D'accord. Donc, moi, je pense que les jeunes doivent faire beaucoup attention. Parce que ni yoro glana, ni yoro nyana, c'est vrai que loisir d'eau, fututa yoro d'eau, nyana yoro d'eau, ou yala. Donc, au sens il fait, ou quand ou janto, ou ka sécurité là. D'accord. Ou pour janto, ou ka comportement là. Donc, au bed de bignon soro, fin qu'il est là. D'accord. Ou ka sabali ou ka unyeshi ou ka kou makanye. Donc à vrai dire c'est à peu près ça. D'accord. Bien. Au-delà, je crois que c'est important parce que dans mes plateaux quand on a tout à maoula gafo plateau y genou détaillé. Alors aounana chaque année on va baracha manquer pour que genou kana blanya fina stressi ka boy non ambaye kafo farajela ni wati nuna farajela nuka du chekain kosobe. Alors genou ta do ta romina bibina amado kafo ka damne si t'es des enfants na katafo parc national là ta soro be chekain bi. Alors ere buloro no be glan ka nyeka dabo munekama. Donc pour moi yoron bébé glanganye pour que demsenu ni mogokoro ba ka nyena jero soro. Parce que c'est vrai que nama ni décoration ni cheani ni côté ira malila ou te divertissement soro. Donc pour moi oui divertissement ke yoroé oui loisir ke yoroé. D'accord. Oui kuna olo yoro fanani. D'accord. Alors on voit qu'également chaque année au Baké, initiative de groupe Bamako Parc Magique. Exactement. Alors Aoudia initiatrice Aoudia chaque année, je crois qu'on est à la deuxième édition. Alors maintenant quand il met au black une initiative de Bamako Parc Magique, qu'est-ce que ça veut dire? Bon, Bamako Parc Magique, comme on entend le mot parc magique. Ouais. C'est-à-dire un parc national ta, qui a décoré ni lumière ouïe. D'accord. Finchama organisé par Kononana pour que famille demsano ni makoroba ou kanyon focaliser parce que un jatemine doké décoration minumbe dugu be kono c'est vrai c'est joli anya dabo ouere de kama mais un jatemine doké ni demsano tara o yoro sugu nununa circulation ko ni mobili ko ni ansirana demsano ka sécurité ere de nye c'est ça ka ni Bamako Parc Magique événement qui est pour que beka nyongo soro parc kononana cadre mina sécurité B ani nyena ni amusement donc à bela jele mesoro oyoro kili. OK. Très bien. Je crois que un micro trottoir do fana ke amena wo fana jaira wala jamka ni jamka immunity bi ça va soro pour que mauka don Bamako konona la mauka hakilina mi ibaye ka fo do akadi do kana plateau kan nga ka seteli la we bara ou ma fana be déplacer en monsieur ou mambu nyiniga ou ka appréhension mi jamka era la ani fana babu minamba ta ou ka hakilina ta fo fana la ma chama era ka fo
effectivement ni wati la Bamako kona chama glanendo nga u fana message uti message fo ka fo na manye ka fo ro fana glana shifna ko kona ka u fana kana ke sababu ye ko ron mu fana china fo yafika kuma kono chuko mina u kona ke mana ko ke roy sabla on est kanga jeunesse mo conscientiser ou ka sranyana mata. Donc je crois que dans 30 minutes ambo o jano no iraula kasika chama famu ali bia mo wakile jigi jamukan bi jamukan kadi yere de sabla fin chama ba kono comédien et artiste Mumbeano ou bien Aoula Yele Kosovo Abneshona Chamansoro. Donc je crois qu'on va évoluer avec les questions. Alors, Monsieur Sissoko, oui. J'espère que Inana Malila Ikuku avait 100 km de Bobi. Alors, Ika Dongili Minia Bo Kanyeshi Ankaramola. Drama. Amani Anga réalisateur fait, il va lancer ce morceau, on va regarder ensemble. Oui. Alors, morceau Inkonokuma Emi. Il y a une fois qu'on a un à la main juste après. On sera sur le plateau. Inch'Allah, tout à l'heure. Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku, Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku, Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku, Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku. Jonde bese, Jonde bese. Jonde bese, ka Allah ka kuma bali. Jonde bese, Jonde bese, Jonde bese, ka Allah ka kuma bali. Depuis 1990, Haydara beka ka wala wala ya. Depuis 1980, Haydara beka ka jama kunafe. Depuis 1990, Haydara beka ka wala wala. Depuis 1980, Haydara beka ka jama kunafe. Jugulu bilala alakirako, Jugulu kanyana alakrama Madina Maka. Jugulu bilala alakirako, Jugulu kanyana alakrama. Jugulu biani Haydarako nala sonna. Jugulu bi kanya Haydarama. Jugulu bilani Haydarako nala sonna ngo. Jugulu bi kanya Haydarama. Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku, Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku, Haydara, Haydara, Baya, Baya Kenku. Nte nimfaka, nte jeneke, nte galontege, yeah. Sirifula, nyalfula, nyalfula, abukul, Rastafurai, yay. Jonde bese, Jonde bese. Jonde bese, ka Allah ka kuma bali. Jonde bese, yam. Haydara, Haydara, Baya, Haydara, depuis 1990, le même Haydara et le même Haydara continue toujours. Ouais. Merci beaucoup. Alors, Adjara Kosovo, Ikaritim Kadi, Kabuti Kadi, Revoa Kadi, Kosovo. Dongli ya da wati jume. Bon, dongli nda be 5 kilimbo. 5 kilimbo. Be 5 kilimbo. Bon, parce que Haydara, depuis Haydara ka décidé le. Ani décision de nara. Na yesala isa. Parce que ala yere ko le fo quoi, ni ba le ko kana sila. C'est ça. Ala yere kuma kande ni bi ala ko bi kana sila. Donc Haydara nkala wajibili damina depuis fitini. Ouais. Hakana bila kaseti fitini mbas ka damina kaseti fitini o botumalama hakana sedema. D'accord. Olu tununa. Mais si c'est ambe YouTube clé HB. Haydara le fait maintenant bon quel siaman kerande kan Haydara kula. Ika jamana yere kan. Ka jamana yere kan quel siaman keran kan. OK. Doli wele ko Haydara la kalandi ndi badama Haydara yinyana. Ndo ko Haydara la kalandi wa aya fo ko ala kila la kalandi parce que ala kira yemin kan Haydara yolika. C'est ça. Haydara mansilan famanya mansilan karamonya mansilan funya ala kamin fo ako na ye salamin ka bakan e bi anyimi atura jontama ala tale tonyeyo. Donc ni kay c'est vraiment donc lida c'est mouvant. Ranu reggae man rastamalu ambe
ante dongili ala an kunfe n'an be dongili da an b'a da cɔɲɛ le kan i bi tu la la i to a la an ka tigɛ b'a fɔ Abokoun, merci infiniment. Je crois que ce message plein de belles choses. Niala Sonama et Alminouek en fleur. Donc vraiment, ce message est très émouvant. Message Chamamba Kono, donc la délicate Chamamba de Bakono. Il rêve à Aidrabe Minfo, ni Oyebaya, il faut avec vous. Voilà, et Bayaku. Bayaku, et Multisika son Bayama. Avec Bakagelen quoi. Parce que ambe dunya wati min nabi mo sitilininte quoi. Bon, baya allez le fora. C'est ça. Ni bi fait ka ke muminiye. Ka ke muminiye parce que silamaya yinte, silama sali yinte o. Toujours waidra ile folo salite o. Silamaya ya par ni ko fait ka ske silama mumini yere i baya yinta. Ni ka bayata ni tura kan ala kambe ala bi demain. C'est ça. Sali nyintede salite c'est ça comme haidra gere ka kuma kan ko sali ye dunda nya kono silama ya kono ouais ay dundando sali ba nya le silama ya le nya kana c'est ça ka seniya kanya parce que ni tura sali kan ku chamambe bisi ka dabla dondoni ouais e be sala mba fo mbe na sali bombe menke adum be sala ibu dabla D'accord, très bien. Je crois que le message est bien passé. Alors, sonama et Djamouka, on a mis clair à Segui Martougouni. Alors, Amna Koumadi Mouni Sama, Chérif Moussou, aujourd'hui, vraiment, nous on est ravis. On compte en bas de Rubika, à Ousranga Plateau Camp. Sabla Aubeka Sabaouye, Bamako ou Maliaouma, Krengena la Chifnaka ou les jeunes. Sabla, grâce à vous aujourd'hui, je nous fais un don Taromina. Grâce à vous, un mot de rencontrer mes côtés, les chefs de famille, c'est des vieux, mais chaque soir, week-end soir, nous faisons un parc là, où nous avons des mailles. Alors, où les héros seront, vous savez, il y a une figure là, concept, il y a une comme nous avons fait là, une sécurité parce que fin d'année, lumière ou be fambe fait fête ou be fambe fait nyana jekero be fambe fait mais a yoro be du kono na wi siraba ou kan yoro minu c'est des endroits dangereux pour les personnes les jeunes surtout exactement et c'est pour ça on a pris cette initiative pour pouvoir rassembler tous ces jeunes là dans le même cadre ou un grand espace qui peut prendre beaucoup de personnes et vraiment il y aura une fin baby parce qu'on a beaucoup de différentes activités à faire dans le parc. D'accord. Alors, activités est-ce que alors, les gens ne seront pas boudés du plaisir quand même? En fait, dans le parc, on organise beaucoup de choses comme je disais tout à l'heure. Il y a beaucoup de jeux pour les enfants, les jeunes. Il y a beaucoup d'espace pour prendre des photos, des jolis espaces bien décorés. Il y a la lumière un peu partout. Il y a la foire où il y a beaucoup de stands. Il y a beaucoup de personnes qui viennent vendre des articles, pas que la nourriture. Il y a aussi des articles de vêtements, d'accessoires et tout le reste. On fait aussi des concerts les vendredis, samedis et dimanches soir. Et le parc est ouvert tous les jours du lundi au dimanche, de 10h à minuit la semaine, du lundi au jeudi. Et le week-end du vendredi au dimanche, c'est ouvert de 10h à 2h du matin. D'accord. C'est tout le long du mois de décembre, c'est ça? Tout le long du mois de décembre. On est là-bas jusqu'au 1er janvier. D'accord. Très bien. Alors, est-ce que vous avez tenu compte également de l'aspect, vous l'avez évoqué tout à l'heure, si ça c'est l'aspect sécuritaire. Au Fanala, Maoubedim, Ibaïka Foro, Bemine, Kafatep, Temisrate Soro. Alors, yoro minani aouru kilemeka rono glan kunye kosobe mauka segata ou nyeda muchogomina. Aywa, fin fouité no kafo conséquences là. Est-ce que vous avez un peu mesuré les impacts négatifs aussi? Exactement. En fait, on a pris toutes les dispositions par rapport à ce côté-là. Parce qu'en bas, on y jama farala nyon kan yoro dola, moro djoube, moro nyumambi. C'est ça. Donc, pour cela, c'est
c'est pour ça qu'on a mis des lumières partout dans le parc. Okay. Sécurité B, vigilou B, parc Santan Nanibela. Donc, faut que parc kono amasika bo famille kalama quoi. C'est surtout pour contrôler cet aspect de conséquences néfastes par rapport à tout ça. D'accord. Alors, parce que là, il y en a des gens est-ce que vous fana jatemine kata ke kojugu kero yi kata ke rendez-vous kero ni fami c'est important là c'est dans l'émission qu'on doit tout dire. Exactement. On a pris des dispositions par rapport à ça aussi parce que comme je disais tout à l'heure vigilou ou FAMBEF c'est pas pour rien c'est pour contrôler tous les jeunes qui sont sur place les enfants parce que au parc tout le monde part même les enfants qui n'ont même pas encore 1 mois ils sont dans le parc. Donc dès qu'ils voient des choses un peu, comment dirais-je, inhabituelles, ils le signalent directement et on prend directement en charge. On ne va pas laisser ça passer. D'accord. Donc, on a vraiment pensé à tout. Et avec toutes ces coupures de maintenant, là, on sait qu'il y a Dibi Befambefe. Donc, dans le parc, on a pris des dispositions et il n'y aura pas de coupure pendant ces 1 mois. Il y a des groupes électrogènes une disposition bête, Ali, qui prennent le relais. Allez, 1 minute courant. D'accord, très bien, très bien. Alors, dernier aspect, et ça c'est parce que là, c'est important, alors, parce que là, nous jeunes, aujourd'hui, jeunesse et développement peut-être à ta alors, on voit des choses ici. Alors, mascotte nous fait un flâner. Alors, est-ce que côté organisationnel, artistes ou comédiens nous font, parce que comédiens doivent faire plateau quand on est peut-être, mais vous serez vraiment impressionné de leur talent à nous inviter. Alors, parce que là, c'est aussi une occasion pour faire la découverte des nouveaux talents. Bien sûr. Et j'avais oublié de mentionner ça. Allez-y. Pendant le Bamako Parc Magique, les tarifs n'ont pas changé. C'est toujours 1000 francs pour les adultes, 500 francs pour les enfants. D'accord. Donc, pour tout ce qui est organisation, du lundi au jeudi, comme je disais tout à l'heure, on a beaucoup de jeux pour enfants, pour adultes. On a des animations, des mascottes géantes, les mascottes qu'on a invitées sur le plateau. Ici, il y en a plusieurs. On a la foire, où il y a vraiment tout ce qu'il faut. Il y a des concerts qu'on organise, comme je disais, les vendredis, samedis, dimanches, où il y a des comédiens, il y a des artistes chanteurs. Très bien. Vraiment, on invite tout le monde. Genre, c'est pas qu'une catégorie. Donc, pour ça, il n'y a pas de problème. Très bien. Donc, je crois que l'émission Jeunesse et Développement, nous aussi, on sera au parc. Là, parce que on va aller s'imprégner de l'atmosphère qui règne là-bas, rencontrer aussi les jeunes, les tout petits, les chefs de famille aussi. Là, c'est important. On a notre place là-bas, j'espère. Bien sûr, il y a la place pour tout le monde. Et également, les artistes qui sont là, les comédiens qui sont là, je crois qu'ils ont leur place aussi au parc, n'est-ce pas? Bien sûr. Parce que il y a une série d'activités, concerts où non? Oui. Voilà. Et sur la scène, il y a des humoristes qui passent. Il y a même les sponsors qui sont dans le parc, qui offrent des cadeaux. Donc, on fait des jeux, on fait vraiment le divertissement. D'accord. Le plein divertissement. C'est toujours dans le mois de décembre. Une seule destination, un seul lieu, c'est actuellement. Alors, est-ce que parce qu'en bas, il faut le 31 décembre, émission spéciale où télé sur les monuments. Voilà, donc on t'a remis au kilomètre parce que c'est un objectif fait alors, sur cet aspect, disposition du moment où par rapport à une émission pendant la fin de l'année? Oui, justement, et les autres lieux, par exemple, toute l'Afrique, nous, le monument, il va y avoir des tickets, 31 choux. Alors, qu'en pensez-vous? C'est une bonne initiative, on en a même parlé, parce que, comme vous le savez, tous les ans aussi, il y a la déclaration de la ville. Et cette année aussi, on le fera, mais sur certains axes, les axes principaux. D'accord. Parce qu'avec toutes les difficultés qu'on a... Je vois, il y a la conjoncture économique, c'est ça. C'est ça, mais on y a pensé. Très bien. Merci bien pour tous ces détails. Alors, comme je l'avais dit, tout début de l'émission, amena un micro-trottoir et réalisé. On va lancer ça et puis on va la dire. Alors, mi formula ou fort. En tout cas, ma chamanga qui n'a mis fin d'année là, n'a pas qu'à faut qu'on y en a déjà oublié non beka janto yere fonala à kanake kololoi masi carrément diaka. Alors, en beau la dire juste après, on revient.
Ni fléchette de fléchette duru de do. Ne kɛmɛ sara ne sera ka turu o do. J'ai un coin ka se ka denmisɛnninw lasewa o ni ka mɔgɔkɔrɔbaw lasewa en même temps. An nago de pour que an ka se ka mɔgɔw lasewa mɔgɔw kana ko kuraw découverte kɛ. Ouais, je crois que fɛn caman bɛ Europe malgré k'a tɛ yan mais an bɛ fɛ ka na n'u caman fɛnɛ ye yan mɔgɔw ka se k'u lakodɔn en même temps. Parce que événement an b'a créer à chaque fois chaque fin d'année de. Ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ la fɛn fɛn bɛ denmisɛnninw bana i b'a ye o tɛ yan fɛn fɛn bɛ se ka kɔlɔlɔ lase denmisɛnninw ma a kɛra minfɛn o a kɛra jimafɛn a kɛra kulonkɛfɛn o c'est à dire n'i ma ɲa k'i bɛ yɔrɔ labɛn denmisɛnninw bɛna yɔrɔ min na f'i ka i ka fɛn caman de jateminɛ i ka hakili to fɛn caman parce que denmisɛnninw olu ni maakɔrɔbaw fana tɛ kelen quoi donc i bɛ parking kɔnɔna bɛɛ lajɛ c'est à dire an kɛlen don ka précaution ta fan bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ na ni tiɲɛni ye par exemple i ɲɛ b'an ka foire kɛyɔrɔ la foire kɛyɔrɔ côté dɔ bɛ yen fɛn fɛn ye tasumamafɛn a tɛ se yen o y'an ka foire kɛyɔrɔ camancɛ bɛ yan fɛ maintenant tasuma bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'o bila kɔfɛ a yɔrɔ labɛnnen don a kama minnu bɛ restaurant ni fɛnw kɛ ka dumuni feere olu fana ta b'u dan ma donc o bɛɛ kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔw kisi pendant que u bɛ n'u ka ɲɛnajɛw n'u ka nisɔndiya kow kɛ yan nɔ donc fɛɛrɛ caman de talen don pour que basi kana mɔgɔ si sɔrɔ salon ta kɛra basi ma mɔgɔ sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ɲinan ta fana bɛ kɛ basi tɛ mɔgɔ sɔrɔ yan denmisɛnninw k'u hakili sigi n'i y'a ye diɲɛ ka di i yɛrɛ b'a kɔnɔ don kelen kama ou bien su kelen kama k'a fɔ k'i bɛ taa ko dɔw ta k'i yɛrɛ sɛgɛrɛ mun bɛ na ni kɔlɔlɔ i yɛrɛ ma ou bien ka na ni kɔlɔlɔ ye mɔgɔ wɛrɛ ma a tɛ bɛn an b'a ye k'a fɔ san yɛlɛma ninnu na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin caman de bɛ yen u bɛ taa minfɛn dɔw min ou bien u bɛ taa samafɛn dɔw sama a kɔlɔlɔ tɛ taa o kelen ma dɛ u bɛ yɛlɛ motow kan u bɛ don mobiliw kɔnɔ u bɛ taa gɛrɛgɛrɛ lase mɔgɔ wɛrɛw ma tuguni denmisɛnnin minnu don olu de ye sini ɲɛsigi ye denmisɛnnin minnu don i bɛ taa sɔrɔ fa ni ba dɔw de jigi dalen don u kan donc foyi kana na sɔn u k'u yɛrɛ bila o cadre sugu kɔnɔ la mɔgɔ i bɛ se k'i ka denmisɛnninya tulon kɛ ka san yɛlɛma tulon kɛ ka sɔrɔ i ma don mɔgɔ gasi la ka sɔrɔ i ma tiɲɛni lase i yɛrɛ ma donc an b'o fɔ k'a gɛlɛya yɛrɛ n'aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ b'aw kɛrɛfɛ k'a bɛ minfɛn min ou bien k'a bɛ fɛn dɔw kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw ta aw kana sɔn ka yɛlɛ u kɔfɛ aw kana sɔn ka don u kun mobiliw kɔnɔ aw yɛrɛ ka ni mɔgɔ b'aw kɛrɛfɛ mun bɛ se ka a kan ka se ka fɔ mɔgɔ min a b'a fɔ o tigi ɲɛna san'a tigi ka yɛrɛ ka vie bila danger la ou bien ka taa aw yɛrɛ ka vie bila danger la donc an b'o fɔ k'o gɛlɛya yɛrɛ. Très bien. A bɔra ka ni ja minnu ye je crois que ja minnu a bɛ fɛn caman fɔ bibi na dugu kɔnɔna la labɛnw sabatilen don yɔrɔ caman na hali n'i y'a jateminɛ an ka finitigilakaw bɛ yɔrɔ caman policiers ils sont déployés partout voilà pour que basi kana maa si sɔrɔ maa dɔw y'a yira k'a fɔ vraiment Bamakɔ cɛkɛ ye nin waati la nka ayiwa n'a ma ye k'a fɔ ko a bɛ taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la a bɛ taa tulonkɛyɔrɔw la bɛɛ k'a janto i yɛrɛ fana la maaw fana k'u janto u yɛrɛ ka hadamadenya la sabula sifinnaka minnu bɛ t'u yɛrɛ tiɲɛ ɲɛnajɛ ninnu senfɛ ka kɛ fɛn kuntantaw ye alors rapidement yala an ka kuma di ma an bɛ kuma di an ka artiste invité ma est-ce que ces images là qu'on vient de voir a bɛ mun de yira e la mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ nin waati laban ninnu na n'a ma ye k'a fɔ ɲɛnajɛw bɛ kɛ an k'an janto an yɛrɛ la an kana kɛ juguya an yɛrɛ ma. oui Sidibe ɲɛnajɛ tɛ problème di mais i k'i yɛrɛ kɔlɔsi i janto yɛrɛ la quoi. C'est ça. surtout dimba ni difaw i denmisɛnnin kɔlɔsi. ouais. ka denmisɛnnin kɔlɔsi ale bɛ se i yɛrɛ kɔlɔsi la mais parce que n'i k'a fɔ i di ye ko a to i t'a fɔ i di ye ko dan ale man dan lɔn denmisɛnnin dɔw bɛ yen i tɛ dan lɔn. ouais. bon parce que ko le ko adamadenya filɛ nin ye e de ni mɔgɔ dɔ i taamana ale bɛ fɛn kuntan ta. c'est ça. i b'a minɛ komi i teri. bon e de man dari kani ta. ouais. bon feti nouvellement so feti su nu bana wonya 31 su nu bana ele mandari kata c'est ça bon ko parce que ko biye feti ko fana nyalage abata ouais na kata abina kudoy donc ala kan kisoma donc dimbalu ka nin dimfalu ka dimeseno korozi nyana be yati problème yengo akakanka ke mais aya yero korozi quoi c'est important ko ça mon mende buluka di dimes mali dimesenenuma la jeunesse yero korozi c'est ça dimesenya watido parce que almadinya velendi ambe problème siama sorola anka dimesenya watide anka nyanma yakono ouais abi shui fana problème siama bi kololo siama be na imaka nyanma yakono ka sorola dimesenya watide quoi parce que dimesenya wati ibi yere korosi hanin ka soro ikakanka parce que ala ye kudolu digne la kudolu bi atisi kal digne ouais parce que
e be na mo di mesen to be na modo tonyo ala dun ko kati tonyoli vraiment di nyamandi tonyoli mako c'est ça bon ini ala yere teman ko la bisi kawlu yafa parce que ala madin ka sabati na la 40 ans de sambinani mais di mesenya ko lo se amam bina la kan nyana ma ya ko di mesenya ya dialem c'est ça na di mesenya wati la quoi donc on conseil mon dit là di mesenya ma ali jantu yer la ali yer crossi quoi Mali ou balu ou falu ani dimesene nous crosser. Très bien. Merci bien. Merci Aboukoul, c'est très bon. Il y a un message nous je crois que demain on est d'un fois ouvert chama famo là. Alors, Chérif Mousso et famo là, ma chama e aklinata chama fo. Diano nous connait là. Qu'est-ce que vous retenez? Bon, je retiens que tien et klonga ni nyanya jay mais janto ere la de nyoronte. C'est ça. Donc, dans tous les sens, l'amusement est important, mais il faut faire attention. Il faut faire beaucoup attention. Parce que quand tu arrives à te préserver, comme il le dit, ça va te préserver de tout ce qui se passe après, quand tu seras adulte. C'est-à-dire, tout ce que tu fais maintenant, ça va refléter ton avenir. Donc, c'est très, très important, comme M. Sissoko vient de le dire. J'ai rien à rajouter dessus, c'est pertinent. Très bien. Impeccable, merci beaucoup. Alors, en photo 600, amena do anga instant image qu'on a là. Alors, amena mami wele ubna oyena je plateau quand le reste de l'émission, je crois que c'est important. Na doke kuma là, anga doke ka anyena je ka nation diafana. Je crois qu'avec la permission de notre réalisateur, on va faire appel tout de suite à Choubaka Ba. C'est Choubaka Moroba. Ça, c'est un nom que je n'ai jamais entendu là. Choubaka Moroba. Bon, amena Choubaka Moroba Wole. Avant que Choubaka Moroba Kana, on va juste voir le générique qui l'annonce. Choubaka Moroba Toro et Karay. Ali Kuma même Kuma la transit. Choubaka Moroba Toro et Karay. Pour attirer Choubaka Bisa Mourine Mori. Megakaki erebalo tout précis communicatif angele ani megakaki babalo go be balo be ala bolo tu baba mo babalo e be ben dirikwe mali kon kono tadamba de balo yakuza bo lankono e ben diriki babalo yarasa bo ba e ben diriki babalo tu baba be mali kono ne balo te mo wanu bolo bebe ala de bolo to be ga me la kochi ko ne be yere pentri ko ne be mu de ke jasa ko ne ni ga yere pentri ko na da para de ke ne balo be ala de bolo ali jini wa me pentri ke me ma pentri ne te balo. Très bien. Merci bien. Alors, merci bien, Diabaté. Très bien. Alors, Moroba, Choubara. Ouais. Ça va? Ça va. Et si c'est qui est la caméraman? Comme caméra, il y a des caméras robots ici là. Caméra robot de Viano. Il y a là. Ouais, il y a là. Il est où? Non, quand tu es. Moi, je viens de dire qu'il commence à faire, il commence à faire là. Mais voilà, la caméra c'est la joie à ngaï. Moi, je vais quand? Kota Chérif Ladi. Agneta la kusobe, la caméra n'est-il la folle? Ok. Kota Chérif Ladi. Chérif là, ok. Il y a là, mais comment? Comment tu as développé les jeunes? Jeunesse et développement. Chérif là. Chérif là TV. Tiens, intégrer la fois, intégrer la fois. Alors. Ando fika don Choubaka Moroba e joy. Ito inga gilen doni ko. Bon trop va le contrôle be. Ko Choubaka Moroba. Nga no contrôle. D'accord. Choubaka Moroba to la Sikoulibaly. La Sikoulibaly. Ouais. D'accord. La Sikoulibaly. Ouais. Bon, il sait qui décrit dernier. Il y a jaune, il y a vert. Alors, il y a rouge sur la tête. Ouais. Alors, il sait que nous avons fait un il y a un baraque. Bon, on a baraque de Soudeli. Soudeli. Oh. Ok. Oui, il y a un métier. Mais, nous avons fait la journée de ok. Parce que nous avons fait la journée de je suis bingalé ni fongo ke. Nous avons fait la journée de moi, c'est idéal, mais c'est le bingalé. D'accord.
bon ne fɛnɛ ni arde kanu ka kɛ kɛ baga an b'a fɔ ko mascotte mani ari ye ko kura de Mali la ni ye français de ka caya parce que mascotte suwa ka ca bon ne fɔ suwa dɔ filɛ ni olu do fini jukɔrɔ de mais an ka ye Mali la mɔgɔ peintre ye ipo la an y'a créé Bamakɔ an y'a daminɛ ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ a la fɛnɛ n'est-ce pas très bien bon aw bɛ produit de k'aw yɛrɛ la tantôt dɛ bon ni produit de so peintre yɛrɛ de do fɛnɛ d'accord ok subaga mɔgɔ ba si je comprends bien n'a eu peinture ninnu kɛ o peinture ninnu yala a bɔli ta aw kɔnɔna fili dɔɔnin wa non a bɔli t'anw kɔnɔna fili ni fɛnɛ bɔfɛnw de bɛ yen nɔ d'accord n'i y'a kɛ ji la i b'i jɔ ka 10 minutes ou 30 minutes ninnu kɛ n'a a ye ji minɛ n'i y'a bɔ i kan o la i bɛ sɔrɔ k'i ko fu la o b'a bɔ jatoro donc ji dɔ de b'a bɔ quoi dilan de b'a bɔ o fana ye fɛn jumɛn dilan u b'a ka téléphone dilan dɔw fana bɛ essence kɛ k'i yɛrɛ ko essence b'a bɔ ayi essence bɛ ka mun bɔ o tɛ se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ la n'o kɛ mɔgɔ la hadamaden bɛ sa de d'accord alors n'a ye k'a fɔ i bɛ mun de kɛ ko i bɛ soudeli kɛ i ka baara ba yɛrɛ on dirait k'i bɛ dɔnkili fana da alors dɔɔnin fɔ an ye parce que là jeunesse développement an ka baara ye de ka se ka aw yira mɔgɔw la aw bɛ baara min na ka maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na alors i bɛ dɔnkili fana da o mais i bɛ mun yɛrɛ de kɛ tuguni bon n bɛ dɔnkili da bon n bɛ dɔn kɛ bon hali n bɛ jijiya kɛ jijiya awɔ i n'a fɔ jumɛn i bɛ se k'o ladege awɔ n bɛ se k'o ladege kɛ jijiya awɔ i n'a fɔ ni balaniw bɛ fɔ minnu bɛ denmisɛnninw la mobiliser d'accord wala jijiya an b'olu fana kɛ san bon kuma min kɔni bɛ ne fɛ ka fɔ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen o don yɛrɛ ne taara pariki magique de la quoi bon ne taara pariki magique la jaja a bɛ ne ɲɛna ko peinture tɛ sɔrɔ mɔgɔ si la yen nɔ diɲɛ kɔnɔ ne taara sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ denmisɛnnin baden jago olu fana biirinw de e tɛ tɔgɔ sigilen na bon biirinw a b'a yɛrɛ ko an dɔrɔn de yɛlɛko fɔw ye quoi d'accord an taara olu bɛ ka anw lajɛ an fana bɛ k'olu lajɛ wa an ma jago pariki magique mɔgɔw fana ye baara kɛ dɛ donc a kɛra regard contre regard voilà ok olu b'an lajɛ an mɔgɔw lajɛ mais o simani ne dɔrɔn bannen mɔgɔ minnu u denw fana tagara dɛ olu fana bɛ ka anw fana bɛɛ lajɛ donc k'a dɔn k'a fɔ ko est ce que e ye mɔgɔ dɔ walima e ye mun de ye parce que fɛn min b'i la voilà d'accord bon o kɛlen muso dɔ fana tun bɛ o yɔrɔ in na o muso fana o fana fila o fana son fila de fa ka na ne ko ka pɛntiri bɛɛ bɔ ne la ka yɛrɛ denmisɛnnin dɔ ko ne tɛ mɔgɔ ye ko ne ye mɔgɔ de a tɛgɛ de b'a fɔ d'accord alors i bɛ baara min na est ce que baara in c'est pas risqué un peu bon an t'an bolo fɛn bila an faga fɛn b'an bolo an t'o bila ko b'an faga parce que ni ne nin kɛ ne ni fɛn sɔrɔla ka taa an ka so de ka taa n ba balo n'a ye ah d'accord bon a bɛ se ka kɛ a bɛ ne faga ko ka tɛ ne faga ne kɔni t'o dɔn mais ne kɔni b'a kɛ d'accord mais mun a diyara e ye de bon a ka di ne ye parce que ne denmisɛnnin ma artisan kun ka di ne ye ayi i denmisɛnnin ma hali i ye denmisɛnnin ye dɛ a n tɛ denmisɛnnin bi dɛ denmisɛnnin bi ne bɛ san caman bɔ awɔ ok ne denmisɛnnin ma artisan kun ka di ne ye kojugu bon ala ma se ka kuma nɔgɔya ne a ye ne ka dagara ne dɔɔni i ma ye bon n'ala i k'olu ye bon hali ni kuma nin ye tɛ se ka kuma bon ne fana ye ne kanu mascotte minnu bɛ se k'u jɔ k'u bloquer heure 2 e fana de kanu dɔn komi n tɛ se ka kuma mais n bɛ se ka pratique kɛ i bɛ se k'i jɔ ta i tɛ bouger d'accord alors ni maa min mago bɛ e la o u ka fɛn ninnu na k'i wele pour que i ka se ka na u ka événement diya peut-être i bɛ se ka numéro fana fɔ les gens auront besoin de toi aussi hein ouais i bɛ se k'i ɲɛsin micro la k'i ka numéro fɔ bon ne ka téléphone numéro 71 88 23 81 71 88 23 81 alors ni u mago bɛ subaga mɔgɔ b'a la n'u y'a wele i n'a fɔ u ka ɲɛnajɛ min fɛn fɛn bɛ yen nɔ i bɛ se ka y'a kɛnɛ kan n'est-ce pas alors kuma laban min b'i bolo ka ɲɛsin Cherif filɛbagaw ani i yɛrɛ kanubagaw
bon bɛ sirifila cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo k'an kanubagaw fo ka denmisɛnninw fo ka mɔgɔkɔrɔbaw ko fo ka e yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnla foli baden e yɛrɛ ta ye kojugu parce que bɛɛ tɛ nin kɛ mɔgɔ ye plateau wa sadɔ Mali média dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ tɛ mɔgɔ wele plateau la f'i ka ko dɔ wele bon e kɔni sɔrɔ ka fana b'a ye ala de kama bon ala k'i sara. Merci a diyara a ye tɛgɛrɛma fɔ a ye. Très bien. Donc vraiment souvent mogoba jarane fana yi parce que il est tout comme mina il fana yi jeune de koko émotion kata sera bien fait et ba fait que autonome de qui reta parce qu'il y a des moyens ta tout mina. Alors je crois qu'ambe do chama fana qui ala qui demain majmu fana nya chama yi la parc magique mogo fana bien. Je crois que vous allez collaborer ensemble et puis voilà. Donc merci bien et nala sonama me boulot. Ouais. Alors oui surtout Sylvie aka kuma do fo yan kuma ni de koro chamambala doli ya inari ya yelelama mais ale ko abasro aba babalu ba mastabalu ouais c'est on kata sunyali ke jonde kay vraiment abe chon natin doli baye albe ko ya yere ke munini mais ayi soro la ala nyayala abita masali balola d'accord donc ala ka hakili bere da amina rabbi donc dimesaninya fo dimesaninya ye suku kay ouais sani ta do tata itatimiye ire ka dokire ayi ka dokire yensa mu manke sunyali en fe dokire yemba OK c'est important amanya anyana kuju ala ka sinin kende adi ala ka sabumadi do chama bi ni ala sona do chama bi ma chama fanyi bila utadu bila peut-être bila soto ko do OK ni ala sona ma do chama mi fona ala ka sabumadi très bien ala ka demeke merci ala ka demande ambele très bien ama agence na ara do ni rapidement OK il va aller quand tare il va agence voilà tu vois montrer quelque chose avant de partir Très bien, merci beaucoup. Très bien, merci Soubara Moroba. D'accord. Alors tout de suite, on va faire appel à un groupe de comédiens. Donc Oluka Tetiba Mami Oya and Demusoye ma chamanta le donné à 3 ou chamamba donné Mami Oli Anzo nous. Je crois qu'il y a trop croire Malikono ni a chien fleur ni trop à créer Malikono Anzo nous. Comme bobo trop ni kono fallait te conseiller beaucoup trop folie galère. Alors amila le 600 assez tout camarade débat donné Anzo nous yi. Allez fana anyana je keneka non. Allez kuma de fort amena ale fana la mer rapidement jam quand 2 minutes time donc minute wolo vla segimbe bulu ikana otoni ke ibi atoni minute fly bu di angere ma nga jam kan datu alors inika mo bi segana nga galonte ke done teke kenen ka no alors anga jansani jabati ko ila ba be ala de bolo o tuma ala na be bolo e fam don yo Soubara Boroba Ali kuma bem kuma la transit Soubara Boroba e para Wa ja suba be sa muri ne modi Kaga ta I era wa di ye para la fa communicatif fangele kaga ta I baba Yiye na arate afala yera ko yiye te mo nyere ma ko me ko sirifira yiye ka san to ya ubekri ana arate ebe bo mo so la dene subaga ba yere baro aka yere fa ne ka mo re bora ase subaga ne aya fo enyere ko abene do wala ma ne ba don ebe bo so dia na be nyere yuma ka ayira mo ra ko ka kene ebe o ka salamu alaikum aw biya mena ko to do ko mo biya ya ka to ko ta bobo salamu alaikum ko yime bobo salamu alaikum ay ne kuma na de ye mi fo ne ma fo de ne kuma na de parce que problème ya mi ne na to ko me kera sra ne kuma fa ka fo mo nyina me to ta do ka biya ko aw biya mena ko di ane vara kana basi kira ko ala ka ay si chaya ala ka to ne be anniversary ka do kan wiri ka ta dona wala e mo do don ya tona serve erete serifra flakania Igo tono go flake. Ya fama a kombe faka fa ko serifra flakani. Flake. Flakani.
Toi, ça va? Ça va. Ah, là, on a passé. Alhamdulillah. Et t'es marié, parce que la semaine avait été quand Duna. Mali la Guinée Mali beye bakre fakre chano ayota daya la Guinée la Guinée ka Conakry ba se tende be tambe wa fra de mande sra la Guinée ba fara ka kes boro kon ya ka ke boro kon ya ne mo be ka du kono ne be ka du kono esa ko be ka du ra maintenant fura ko na azor mana afo ko ne boko ka ta na du da fura dro I mo do bien dérangement. Est-ce que moi il quand moi dérangement hein mais moi il dérangement on a arachero on te kuma wara fo ne akai bari ni ko me kuma si zambe karin on don frère karin ne ga tena assalamu alaikum wa alaikum salam wa barakatuh ante azuno ante assalamu alaikum un micro jala assalamu alaikum est-ce que vous avez kuma fo moi assalamu alaikum ne ba assalamu alaikum azuru nako no be de mo kan ya ga kuma ne da mi na ta tiki fofora de wa ayi fori tawo salamu alaikum fori de wo ya wa salam ko ya ne wa kele te fa e fana sa ko te bo amso ira dimi kati de ko a ko de wa alaikum salam oh na ba ah salam alaikum wa alaikum salam oh wa salam ma ko ma ko salam alaikum ndala je e ba fota ni sira ga me wa alaikum salam oh e ba fotiri wari masam ame kala da wa alaikum salam ni da ni den na ngan duti asunu foli de do ya famia mais ne ya ala na kon fo anga foli ni bra o ma fi sawa o la antike malangule ya ay mara ko ya te o basite anda kunte dore boa jara suba mbi ale do iba ale do ata yara ko ya oho ko ya ba do amina ni mo fa iba do ka fo mawudu yare ko ni yoko me mawudu ye mbi o kere do ne wona ga kere ya be na ara jambi o kere do depuis ay dura be yoro nyan ko suko kura yoro on ara chenne jira buam so be tama kata duwa buta ay bari ya famia bara be kre ne ko de ara ine ka chrétien ne be tam mawurdura wa nana yire me verse marsira ate fonko wa be ta ko zara wa zara wa ara ne ne be ta dura be bra mo ara ko yo ara de were wa Allah ko abe o klini ay dara de ne ara nya foko no way no bra no me ko ro do ndara haydara be me be dara haydara be ya haydara ne were ko sirifka awara yene were agata anya ko yene ka fo ke chrétien ko an islamé ay mali pays la kidi be kileni mam iko ne mana ke chugo ika ke ala no fe ngam biara ko voilà donc chrétien ko tala islamé ko tala o be bismillah no lo mawludi kene ka wele sele no bela dilema o kama ama ngapa ay fana kuna sile be ado da abwajira suba ay wele se bema aka mawludi be wajilu di ba sita ya famia awo mbeta haidra tara chobi mbeta ari yere fara tara ya famia so ale ka ko gombera ko karabara yo ye duguban ke o ara de be jujura e ko na ka sira nyman ka dron ara je ika ke ara ko dron ika nyuma ke ka juma to ore ya te maye nene venga bara nono na nenye fe ara kira mama de sana ya ara kira mama de sana ya kira mama de sana ya ara kira mama de sana ya wanene yoru davet ibi singa ka yoro sira meno no ye oru be contente ko krecha muso ni be sira be donc ora dron fana me singa nati ikana miri yaraja ayasu kera jonne mi anadenga senoma mi jori bona ankura ena na ye ana mati kibariga emaye no yo aso jabi continue bulu nebe arako e kara sirame e kara chrétien nyumake bari ara made ne yumake ara de be sara ni ye nyuma yirake e be tafio ni ara ma e sara wore ya to kamera ne ka donkre katne sur zikere suroni ya ara ko ko ni mo ye guroki bo ara yi wara te kana ko non kakira ka fa ka donkre to ko ni mo ye nyo susu ara yi wara te kongo to o kuma na me kokura anga to arako e chrétien o e same o abe maride wara
Alors, Salam alaikum. Oui, ko ibe ya bi Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Merci beaucoup. Très bien, il y en a un demso blagata. C'est important peut-être que Machama, alors, Mundia, vous avez juste une minute cassée à Oroni d'Afadron. Il y a téléphone numéro Fanafo, Mamino Fanamacobila, il y a micro. Voilà, la caméra surtout. Basité. Nigoro nambi malien den chama ani musuma demse ani makoro bela jalen fu. Ko beni che fisi gorla. Arama dente ke fushi ni yerete. D'accord. Yena ichena ibaki yerede sabi kile ne bidai kaburu ni majete. D'accord. Nansera yem fe bati do fati do yemi ke orevinye. Donc goron na. Ouais. Amba fo anye ni shike shinke. Ka yira malien den chama ani musuma bela jalen. Ki kera chrétien i kera silameu ko bera jene be ala ka minen de kono hali ni kafriara bere be ala ka minen kono mais ni sira ala fi ala de bi juger mama kanta ke i mo nyon juger exemple e be mo ye ka bi ka fin do ke fin mi mai mais mu ya blala e to do e wula ka juger ni ma farati be do ala kun kasoro i ma daba ka ori kama anye ni ke ka yira mo gola kan be kele suno nere asetu kamara yi mbaye gain kam mfaye gain kamarai mbaye tenentira ni bobo ya soro basira parce que mbadi tirai ala ya meniji do ya ni wakati mi do ka ni islam subela jeli amina rabbi donc kun konnana ka yira malion na ka foko ne rebe seli ala de islam do mais ne be seli mata baya kon tam ko bolo d'accord mais ni baya ta nga karamo ko kuma kan no fe d'accord bare depuis ne ka doko Malion te familiali soro ko dowla va foko ni karsa be sirifla TV la ka be ga aidara makutufo ote ala de ya kanu donne dusukuna wa mbesa na kanu dusukuna nya ye nyana akadinye ma ye nyana déjà kanu be c'est comme si y avait nye korodi très bien donc on est seli très bien mais ala utala de be islamet ambi DGP la contact là il DGP là le directeur DGP au courant. Le directeur général de Paradis. Directeur général de Paradis. Mais à fois qu'on fadro. Ah bah. Ne ko directeur général de Paradis ne ma faut ko aida adabra. Bon il gagne faut dire ni kasi. Voilà ne mora. Ba ni ya karabo to bo hina be be du ko re na ni. Il gagne numéro de numéro 77 77 68 68 52 52 22 22 et attention menu be numéro intako aloko moko be musola imurusidi abana je suis humoriste artiste comédienne abana mais théâtrique ina foko membe pièce ni merci thank alors merci baka merci bien ni mo ya take moko be musola bare moko be moko la menu numéro de ku bara hokumuni merci bekini mami moko bila bara sirala OK wele 77 68 52 22 mais ne moko be voilà atiki ba famo merci bien donc salam alaikum très bien être vraiment frère. Alors, on va terminer rapidement le dernier tour de table. Rapidement, vous. Oui, Silibé. Ala Niche. Ala Niche. C'est ça. Il est Silibé Niche. Sirifula Niche. Ala na barika. Amanga nyambo fana fu. Buya jagili Kulibali. Buya jagili Kulibali. Odi kani Kulibali. Ali anga nyambo bai. Kulibali. A Kulibali. Buya Kulibali. Vraiment, depuis nara lumina Sirifula. Buya kan kumbe ni bunyale. C'est ça. Parce que muna la Guinée ni Mali c'est ça de pas qu'on n'embora la Guinée kana donc wati ba biwele ko nyin sabari nala sonna besia très bien Mali dimesani mokorba muso na fuli bal beye merci bien na fuli bal beye merci bien Djamouka Mbana Kaban. Alors rapidement vous avez un dernier mot. Comme je disais tout à l'heure, on a un sujet qui est mis à l'Assemblée Kangarda Demsonu et Oukou Danto. Parce que Odiga Geleni fin d'année. Et on a pas joué Fanabe, Bamako Park Magic, Nerebe, Bamako Park Magic TikTok live ou tous les jours, meilleur ouira, ni question boubolo ba poser. Week-end nous fait mes concerts ou fana filmer live là. Donc suivez-nous sur nos pages. Très bien. Merci infiniment. Alors on y va dans ce qui Akabi Djamukana. Jeunesse et développement dont le thème
et fête de fin d'année, lieu de loisirs et les dérives des jeunes. Merci infiniment. Nos invités étaient Monsieur Aboubakar Sissoko, dit Aboukoul, il est artiste et chanteur. Merci d'être passé. Merci Monsieur Sissoko. Alors, notre deuxième invité était Mounei Sahidara, membre du staff Bamako Parc Magique. Et vous avez également assisté à des sketchs, à la présentation des sketchs avec nos différents humoristes. Merci infiniment. Ni ala sonama na ma se ka alaje ni sibiri a se ka alaje tenendu ka damine 11h la ka tabla midi la. Alors courantege fana la am to ka blanga page sans faire nga TikTok sans faire ani apta ouverture a sans faire la ni ala sonama obe jëm kan chama soro eno awni ci awni baraji ama anyamo bela jelen fu ka demne bankoni na fu télé Chérif la la no yanno ni oye modbabuye ami ñoo soro no sibiri wéré jëm kan wéré kene kan ala ka hereke mali a benci. Merci. Merci. Merci bien. Merci. Très bien.